الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بما ندري رورو بونا فلا كوب جوكدي كور باشي تيلا باشي تان والله ندي بركه دالي كوني تمنا بييرا كنا سيني تومي بيان ني وسرو انت بركه دالي ala kanga fu anga muni balala anga juru tela la abi hinana be makarana ure kama ganga fu able ayo bama ندري تكربا دو كونما كو هادما دنت فويه ako ni bi jolere mula wati mina ikab miri hakle ma chama yo jora fa ni kasigola oche ekele ko ni fembi bolo ikab lay hakle ka ma chama ye fen so ka tami itaka yani itaka se ako ko mirola ako ni bi nje ko ne ka fo fana lahara ko dobi lahara wulu temene ko wulu ka sebi temika ko jora bi temika ko toko ka jani taye ko ni hadama de mirola ko tabulo bi nyaji sigdal itabulo kanga nye wa abe choro be fe ka fo fana dron ko mo ma ke chugo chubi chamanchela Allahu akbar atina damnela atilla bayla ikilinte fentiye ikilinte fandanye ikilinte joro batiye ikilinte bolangulo nam mo ma ke chugo chugi basuri ka usado ibaso do fana ga usayi sikatolo o ibi chamanchela nam ima ko ga chugo do ake ga tamenye ima boy do fana make ayu o sa ma folo saat na folila atila bayla ayu o choro ba fika fode ko ami chamanchela nam o nanyo blanc hakilla yemi fo fenchima mir no lubi lakle Allahu akbar ayu gani ko ke ka gina fo ko nekelene du adamna na wa mo worote fonko abla mo do fili chamana ala ka anke shuluma Allahu akbar awa do fana korema ko nye kono ka fo ninti kenan ti sonima ko fana ko ikana shisoro oche mune kana shisoro ikana shisoro walma ikana bla yoro dowla nyamu abla ko fokunti doro ni mena ite fe ko minga ke obikila lagbo ita fe ga mu me ibo me yo ita fe ga mu ye ibo ye kabako o de kama foko nte sonu mani tikena ko kana shisoro ikana shisoro koro de ko kana me akula de lagbo wala kana me ayorola ite ni mena abla iba be lagbo wati do temena fini don jogo do be no lukunde bon ko yana sikatola kumendi ogoni muso kumi fini don go were masri were datu kanye so fana ngumi fini do ku re sutra kanye o nga season abla me fen jama ide o wati moko ni ikungulu mako ka foko bi ko ni mikedu o tidala o nyina samu ka ekme bon ko ya ekme mu ye bon ko wati ani bi na kun fero wati ko ibe ga mun ye bi risque maison ayi abla bitene ni mena ko la ibe wala ni mena yoro la itefe ka mun ye itefe ka mun me namu wala itefe mun ga kila bike lagbo awo ala gangizi ko tlori bi kuma me atafe ko mun me da wono ko ko nyere fleli ka atafe ko mun fle ni ko gala mo krefe hakili bi sama no fo ko me datu fo na ni hakili ma so mumma ci ko ba do fere fo ne ko nyebe fleli ka atafe ko mun fle ko klubi meli ka atafe ko mun me ko me datu fo ni hakili ma so mumma ochen wasi da glonenu hakilla klo fana glonenu hakilla nye glonenu hakilla nga kuma do iba ka foko nye mangati me klo mangati me akbar u dan fara de onga da itna siga fo feu ni hakili ma sinzin yakoka abla fon glonenu nyona mo wa konnana da so feno be no lu sa kete nga do be no lu tse ke feu ni kudote musko balu de fona de ko nyebi yelke mu mandai ko club melike mu mandai ko medatu foni mu mandai hakli ko do bol tse ke ganza mablay amma ga chugo je kono ibta so ni ko do ba ko koro ite mundo ayo bismillah bi kalokle ta ani woroy nam araba dundu fasiri bo ko ni sebenike fasiri gafu kono samba fla ani mugani flado nam
an b'a lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ min ye ka se ka kumaba dɔw ɲɛfɔ mɔgɔw ye faamuyali ka se ka sɔrɔ ko dɔ tubarikalla an b'a daminɛ le sɔrɔ o ye faso ka fasiri ye mun de b'a la b'a jira k'a fɔ ko Mali finitigiw bɛ wuli ka jɔ la kosɛbɛ Ala k'u dɛmɛ an ka jamana cɛmancɛ la k'u ka kɛlɛbolo min bɛ wele ko opération Maliko ko ale kɔni b'a la ka dankari kɛ kosɛbɛ Bamaciw la an ka jamana cɛmancɛ marabolo ninnu kɔnɔ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ minisiriw ni fanga ɲɛmaa ka ɲɔgɔn ye min bɛ wele ko conseil de cabinet ko sariya caman ani logement sociaux dili ko kuma fɔra a kɛnɛ kan ko douaniers ni cakɛda baarakɛdatigiw ka ɲɔgɔn ye dɔ senfɛ ko kumaw kɛra walasa min b'a to dɔw bɛ se ka fara douane ka wari sɔrɔta kan cogo min na kan féminin n'o ye musow ka sinandollasi ɲɔgɔn kumaba ye farafinna ko a warawalali hukumu kɔnɔ ko Mali ni Sénégal bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ l'indicateur de nouveau code ko Yeya Ag Mohamed Ali k'ale sugandira ka kɛ BMS conseil d'administration ɲɛmɔgɔba ye Tombouctou k'u b'a la ka fɛɛrɛ ni dawulu tigɛ walasa min b'a to dɔw bɛ se ka fara lakana ko kan cogo min na mɔgɔw ka se ka to hɛrɛ la min tali kɛ logement sociaux dili ko siratigɛ kan ko baara kɔni gulonna fɔlɔ baara kelen wa minnu yɛrɛ fana ye baara di ko olu ka baara jɔra min fana bɛ tali kɛ Isa Kawujimu la ko a yirala k'a fɔ ale tɛna se ka voyager a tɛna se ka taama kɛ ka taa Faransi ko diɲɛ tɛna kɛ n'o ye min bɛ tali yɛrɛ fana kɛ ntamanda baaraw hukumu kɔnɔna la yanfɔli la ko Chinois baarakɛla 20 jate ko olu kɔni minɛna ka sababu k'u b'a la ka dankari kɛ ba la ani ka sanu bɔ k'a sɔrɔ yamaruya tɛ u bolo ka sanu bɔ an ka jamana k'a sɔrɔ yamaruya t'u bolo olu fana forolen don l'indépendant ko sanu bɔla Mali kɔnɔ ko san 2016 san 2021 hakɛto k'an jiginna ka na tɔni 63 la nka ko ɲina ko ŋaniyaw don ka taa ɲɛfɛ kosɛbɛ ko ka da an ka musakaw gulonna BCEAO fɛ ko Mali t'a la ka se ka a kan ka wari minnu sara UEMOA ye ko Mali t'a la ka se k'olu sara ko sarabali sera fo se fo wari miliyari 53 ma an b'a sara mun na o y'an dulo an b'o minɛ an bolo fɔlɔ yan'u ka juru bɔ an kan na kɛ n'u y'an ka wari labila kuma min na an b'u ta di an tɛn'u ta d'u ma ayiwa a bɛ kɛ ten min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Bamaciya olu kɛlɛli hukumu kɔnɔna na Sahelu jamanaw la ko Barkane ni Takuba ko olu kɔni ka tagali ko ko bɛ sɔn ka lajɛ k'a tɛna mɛn min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ lakanabaliya siratigɛ la ko ka da kan a b'a la ka juguya ko baɲumankɛtɔ 16 jate bɛ yen nɔ minnu ka baaraw bɛ sɔn ka jɔ Mali kɔnɔ ni yɛlɛma don kow la teliya la ayiwa les échos wele ko a bɛna taa wala a tɛna taa de partira ou partira pas jumɛn jɔn Faransi Barkane alu taara u ta yɔrɔ jan o ka kuma kɔni bɛ sen na wa alu taara u ta yɔrɔ jan o tiɲɛ an ka jama de ka d'u ye o dɛsɛden y'u ta sinon u tɛ taa o tiɲɛ a kuma ka ca u ko olu b'a fɛ ka taa Niger de ka yɛlɛma u tɛ taa de ko b'u yɛlɛma diɲɛ jamana wɛrɛ la mais u tɛ Sahel bila o côté o y'o fɔ parce que ma kari ko Mali bila de parce que ma kari ayiwa n'an fana k'an jɔ an jɔyɔrɔ la hakili la kuma in b'o de fɔ siga t'o la sabula n t'a di n bolo bila n k'i sɔn fana tɛ sɔn ni ja ye an ka jateminɛ o sira ninnu kan an ka kan min kɛ an fana k'an jɔ an jɔyɔrɔ la ka an ka kɛtaw kɛ a kɛ waati la ko logement sociaux dili ko siratigɛ la ko baara kɔni kɛra fisamanciya kɔni bonyana ko la kosɛbɛ bila ye a dira dɔw ma ko minnu ni a man kan les échos kɛmɛ k'i nɛ don kumaba dɔw ni ɲɔgɔn cɛ CNPM kɔni n'o ye conseil national de patronat ye ko ɲɛmɔgɔso kura min sigira walasa ka tɔnsigi kura labɛn ka ɲɛmɔgɔ kura sugandi ko kɔni y'a ɲini k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ bɔsɔnbɔ bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan walasa min b'a to sɔrɔ ko bɛ se ka bɔ bolola cogo min na nka ko waati kelen na jaji ka kolo b'a la k'a jira k'a fɔ ko olu ma jɛn n'a ye fiyewu u ka baara yɔrɔ ka datugu sariya fɛ info matin Mali ni Faransi ko nin y'a bannen ye mun de bannen ko Mali ni Faransi y'a fɔ ko a banna ko mun de banna ayiwa ko n'o k'a banna o ma dɔ wɛrɛ fɔ ayiwa d'accord Mali France c'est fini ayiwa d'accord
o ta bannen faransi a ma ban dɛ ayiwa ko Air France ye bɛna ka taamaw daminɛ tan ka segin daminɛ u b'u yɛrɛ Bamako ni Paris cɛ k'u kɔni nka b'u yɛrɛ a diguru la o ka taa Mali wari de bɛ sɔrɔ u de sara wɛrɛ parce que Éthiopien ni tɔnw de bɛ taa u fɛ ka taa n'an ko donc olu y'a dɔn ka diguru la o ko bɛ segin an b'a fɔ ka taa olu y'u yɛrɛ minɛ o ye tiɲɛ n'i yɛrɛ minɛ n'i tilara ka dumuni n'i tilara ka na o tɛ kojuguya ko la taa ka segin bɛ gɔnde ma kulu b'a nɔ la ko BCEAO ko u ye BCEAO janfa k'u to sirakanboli cɛmancɛ la bilen jɔn Air France ka sira tagama daminɛli kɛ d'accord ko o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko nin ye BCEAO janfa mun fɔ yala fɔlɔ Umaru Mariko o k'ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ olu ka kiriko in kɔni ye politique kiri de ye a ko tɛ wa k'a y'o sɛmɛntiya comme ale fana ye politique ma ye o ye tiɲɛ donc a banna ale fana ye politique ma ye n'a kɛra politique kiri ye kuma banna ni politique mɔgɔ ka kiri kɛra politique kiri ye o tɛ kojuguya a kuma bɛ min o tɛ kojugu ayiwa l'ordre public ko Umaru Mariko ka kiriko in bɔra kunungo la k'a bila kalo tile 18 mai kalo san 2022 nata ninnu na mais a bɛ so kɔni a bɛ so ayiwa d'accord min bɛ tali kɛ yɛlɛma minnu kan ka don charte de la transition na n'o ye sariya sunba ye min b'a la ka cɛmancɛ fanga kow ɲɛnabɔ ko CNT kɔni kun kan ka lamɛnni minnu kɛ k'a tilara olu la o kan ka fale minnu dɔ la u y'o kɛ k'u kan ka yamaruya di ka sɔn gafe ma kalo tile 17 hakili la o sini ye o dun mana e lamɛn k'an lamɛn o an tɛ maliden yan komi an y'a ta fɔ ka ban radio la ayiwa d'accord donc u y'o lamɛn radio la a bɛ sɔrɔ très bien oui an ta fɔ do radio la o do tabarikala min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Jean-Yves Le Drian Faransi kɔkan ko ministre ko a y'a jira k'a fɔ ko ni cogoya minnu bɛ Mali kɔnɔ u t'a to olu ka se u ka baara kɛ u sago la ko olu bɛ taa ɲɛ n'u ka baara ye sahel jamana wɛrɛw kɔnɔ Adama PAG ni cadre d'échange des partis politiques pour la réussite de la transition k'u ye ɲɔgɔn ye ko kuma kɛra kosɛbɛ jamana lahala kan u y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ sisan gɛlɛya barika ka bon o ye kan kelen fɔ le canard déchaîné ale n'a ja min bɛ kuma an ɲɛ bɛ ja dɔ la k'o ye Bubu ye Bubu Sise Bubu Sise ani Alassane Dramane Ouattara a bɛ Côte-d'Ivoire ka masakɛ olu ko di ko Ardo ni Bubu Ardo ni Irdo Ardo ni Bubu a k'u tɛgɛ minɛ na bɔrɔ kɔnɔ ye sabula ko u ka nɛgɛjuru sira ko in de don sisan mɔgɔw fɔrɔlen don n'an bɛ kuma téléphone la an tɛ ɲɔgɔn wele an ka téléphone bila sisan bon i b'a dɔn komi sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na n'o tɛ Abdoulaye ni nin ko kɛra tiɲɛ ye nin ye fili juguba ye dɛ min ye ninnu sɔrɔ dɛ hali fili tɛ dɛ n ko an yɛrɛ n'an bɛ kuma an b'i wele kuma an ka téléphone kuma dabila o ko an bɛ sɔminen don sisan awɔ kuma dɔw fana bɛ olu man ka fɔ téléphone ayi ni président yɛrɛ ka téléphone bɛ se ka pirater an ta ko n t'a la sa n b'a fɛ k'o de fɔ ye i ma kuma faamu sa Abdoulaye i bɛ yan an bɛ wele la ayi kɔni ni président kunturu ye téléphone bɛ se ka pirater fo a ka kuma min fɔ gundo la ka bɔ kɛnɛ kan ne ne ta kɔni mais olu bɛ ɲinɛ min kɔ Orange Mali ta Orange malien dɔw ta de don ayiwa ou bien de la confidentialité doit être de rigueur ayi mais n'u ko k'u bɛ janfa a banna kuma banna u bɛ janfa dɛ donc i ye kuma faamu ka ban kuma de bɛ yen o bien anw ye kalan dɔ kɛ kɔsa in na Dakar nɛgɛjuru sira ninnu kan Abdoulaye n'a fɔra i ye i bɛ siran téléphone yɛrɛ ɲɛ ne y'o de fɔ n ko an ka téléphone bila an k'an janto an yɛrɛ la a banna awɔ o de ka fisa ko la n'o tɛ i bɛ nɔ minɛ ko dɔ la k'a sɔrɔ i ma lawuli mun yɛrɛ fana kama wari mun marimari ko sɔrɔ o de y'a sɔrɔ awɔ ko Bubu b'a la k'a fɔ ko ɲɛkili minnu taara seedaw fɛ ko b'a la ka maliyɛn caman faga ko mɔgɔ caman b'a la ka fatu ka sababu kɛ kɔngɔ ni minɔgɔ ye ko jamana ɲɛma ko tiɲɛ yɛrɛ ko ma kɛ ko ɲɛkili ninnu ko a kɔlɔlɔ bonyana kosɛbɛ Mali kan an ɲɛ b'a la ale yɛrɛ b'a la k'a fɔ Alassane ko sɔrɔsiw ma foyi ye a ko la fɔlɔ ko ko yanni dɔɔni ko i bɛna k'an bɛ ɲɔgɔn ye Abidjan yan ko an y'o cɛ k'i ɲɛ ni tulo dayɛlɛlen to ka a kunnafoniw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ walasa fɛn kana pan i kunna
ja kumakan don le pélican an ka kunjɛ n'o ye an ka kunjɛ n'ale ye a sɛmɛntiya k'a fɔ ko faransi ka faransi ka mali kɔnɔ to ala nana ko a bantɔ min filɛ nin ye ko yala ko nin ye colonisation n'o ye marabaga jagoya marabaga ka mara bantɔ ye pewu a bantɔ don ayiwa an b'an yɛrɛ sɔrɔ ale kɛmɛ k'o ɲɛfɔ sisan de an bɛn'an yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ an fana ka yɛrɛ sɔrɔ baara kɛ dabila ye sisan i ma sanu kuma fɔ waati dɔ la sanu b'an fɛ yan Fati ban Fati ban le 16 février 2001 président Alpha Omar Konaré il a fait l'inauguration de la mine d'or de Morila mine d'or créé donc an kɛra farafina kun bɛ ka an de jamana sabanan ya mun sanu bɛ mun yɔrɔ la jamana sabanan minnu ka sanu ka ca mun samana ka ca Afrique bɛɛ la sanu mun bɛ se ka bɔ an fɛ entre 71 et 80 tonnes par an ça c'est industriel 6 tonnes exploitation artisanale mɔgɔ mun bɛ taa dabandaw u yɛrɛ ma o tonne wɔɔrɔ olu bɛ se ka bɔ usine bɛ minnu bolo olu bɛ se ka se 70 ni kelen ka taa na fɔ 80 la a tonne san o san Mali la o ka ca dɛ o ka ca mais o sanu fɛn fɛn bɛ bɔ anw fɛ a 20% dɔrɔn nafa de bɛ se jamana ma a 80 ni bɛɛ bɛ taa mɔgɔ mun y'a bɔ olu fɛ a bɛ o kan ka yɛlɛma ayiwa n bɔ yɔrɔ de tiɲɛna a fɔra kɛ ko sanu dingɛ kɔnɔntɔ de bɛ dɔw yɛrɛ wele sa ko an bɛ 13 de la ko sanu dingɛ 13 de bɛ yan Mali la mun b'a bɔ et puis a bɛɛ la hali kelen tɛ faso ta ye kelen de tun ye maliyɛn ta ye o fana ma se ka ɲɛ sɔrɔ ko Wasolɔ Diallo ta Bokar Diallo ta politique ko cayara o nɔfɛ o yɛrɛ ma se ka sira sɔrɔ o ma se ka sira sɔrɔ sinon a tɔ bɛɛ bi bon a kun y'a daminɛ nka a bɛ n'a fɔ i b'a dɔn kuma dɔw an ɲɔgɔn kɛlɛ an gɛrɛnama don kuma dɔw la ko ninnu ka ca nka ko ɲagana a nɔfɛ cogo dɔ la fo a wajibiyara k'a bila ka juru magaya o ye nanbara k'a la ka janfa k'a la fo tubabu dun b'a fɛ ka sa a la yɛrɛ donc o sanu dingɛw bɛ a bɛɛ bi tubabu de bolo ani jamana wɛrɛ maa ye olu bɛ na n'u kɛ minɛnw ye k'a fɔ an b'a bɔ yan ka condition bila an kan an ta ye dɔrɔn sanu bɛ b'an fɛ 100 sigida 20 de bɛ daminɛ 80 b'olu ta ye o sanu bɛɛ bɛ bɔ an ka bɔ ka taa jamana wɛrɛ kan tiɲɛna ni falen don ko ninnu na an hakili k'an bɛ kɛ min an tɛ ko ye dɛ alors que sanu dun ni waati min na sanu ɲɔgɔn wari mara tɛ diɲɛ kɔnɔ les devises wari yɛrɛ ale bila nɔ banque la o ye sanu de et sanu yɛrɛ a bɛ san a tɛ gala n'a bɔra a fɔ na jama na nɛgɛ si tɛ mun sɔn ka ca ni sanu ye sanu gramme kelen n b'a fɔ kilo kelen dɛ a gramme kelen yan a bɛ 5000 ni 600 ka taa 6000 ni 800 la a couleur fɛ n'a qualité fɛ o y'a gramme kelen a kilo kelen lajɛ sɛbɛn wari miliyɔn 20 ni kɔ ko ye o kɔ lajɛ dɛ donc an b'o la sanu b'an fɛ an bɛ sigi sani dingɛ da la mais an musow sani nage b'u la hakili la an bɛna ɲini ka Lamini Seydou ye walasa ka sanu ko ye hakili an tulo bɛ kuma caman na o k'a ɲɛfɔ an ye yɛlɛma caman kuma b'a la ka fɔ an bɛna ɲini k'a ye walasa ka ɲɛfɔ k'an ye voilà walasa ka maliyɛnw hakili sigi n'o tɛ ni kunnafoni ninnu mɛnnen mɔgɔw dusu tiɲɛ siga t'o la nka ni a yɛrɛ y'a ɲɛfɔ an ye k'a fɔ ko an bɛ ka nin kɛ hakili la o bɛ sɔn ka fisaya a ko la ala k'a ɲɛ ala k'aw ɲɛ k'an bɛn k'an bɛn o la